Folini waleɲumandɔ an b'o lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan interview la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi an gɛn bɛ kan zɛnzɛn ka se maa min ma maa dogolen tɛ Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fasojɔ nasira baaraw la a n'a hakilimaw a hakili labaaraliw a ka baara bɛn bɛ o ma an ka jamana in kɔnɔ a ye jɔyɔrɔbaw ta faso jɔli la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara Dafɛ jamana jɔ baaraw la diinɛ dilali baaraw la a Sheikh Mohamed Maki Ba silama denmisɛnw ka jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali UJMA o ɲɛma don o tɛmɛnen kɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o fɛnɛ secrétaire général do Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali o ɲɛma dangan jegina fɛnɛ do b'a jira k'a fɔ an gɛn bɛ ka maa min bisimila bi maa ba do an ka nin jɛmukan in kɔnɔ n'o ye dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro ye bi an bɛ kuma fɛn min kan o ye an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka kɛnɛ belebele labɛn kɛnɛ belebele min ni a bɛna diinɛ ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Mali fan da naani bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔ dunanbaw fɛnɛ na bɔ jamana caman fɛnɛ na farafinna jamanaw kɔnɔ ka ye a kɛnɛ kan lajɛba in bɛ wele ko forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel. Diinɛ ɲɛma minnu jɛsiri bɛ janko farafinna cɛcɛ kana jamanaw bɛ se ka basigi k'u lakana sabati o lajɛba de bɛna na boloda. Makiba ale de ye a ko labɛnni jɛkulu ɲɛma ye an sen bɛ a mɔ bi labɛnw minnu bila bɛ sen kan baaraw minnu bɛna kɛ forumuba in kɔnɔ ni a bɛna maaw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen la baaraw minnu bɛ kɛ a kɔnɔ a bɛ se ka fɛn minnu fɔ an ye olu la ɲɛbila baara la o ka se ka sidɔn an bɛɛ sigi kun y'o ye an b'a fɔ aw ye ko aw dangana a Sheikh Mohamed Makiba i ni ɲankuma i y'an bisimila a diyara an ye marahaba ayiwa basi tɛ forumu min ni a bɛna kɛ an d'an b'a la ka fɔ labɛnba de bila an bɛ sen kan ɔ labɛn yɛrɛ bɛ cogo jumɛn fɔlɔ bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala mafatihil kanzil azam ifadatika minka ilayka hatta nur al mutalassim sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tu'arifuna biha iyyahu Musa an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada n b'an ka ɲɛmɔgɔw fo i ye ɲininkali min kɛ n'o ye sigiba min bɛna kɛ Mali kɔnɔ jɛrɛba min bɛna kɛ an b'a fɔ premier forum sous-régional don c'est la première fois ni ɲɔgɔnna ka k'an ka sous-région kɔnɔ n m'a fɔ jɛkulu jɛrɛw tɛ kɛ mais qualité min bɛ nin na ani a bɛ ka kɛ contexte min kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ɲɔgɔnna ka kɛ o de y'a to an ko silamɛ ɲɛmɔgɔw ka jɛrɛba fɔlɔ don sous-région kɔnɔ an dafa jamana bɛɛ walasa k'a lajɛ tiɲɛni ni minnu bɛ ka bɔ ani déplacé minnu bɛ yen ani adamaden hakilisigibaliya min ne don adamadenw na ni silamɛ diinɛ tɔgɔ ye an ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn y'a la ka bɔ ni hakilila dɔw ye ka di jamana marabaaw ma ka di jamanadenw ma o bɛ se ka kɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw fana ka contribution cogo min bɛn ani basigi ɲini na an ka sigidaw kɔnɔna na nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye labɛn bi i y'o ɲininkali kɛ labɛn an b'a fɔ an bɛ 80% na labɛn na an bɛ don min ko bi ni dunanw ma se yan ka don baara kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ ko labɛn bɛɛ sabatira mais labɛn kɔni kan ka kɛ kunbɛn cogo la minnu kan ka na ka bɔ dafɛ jamanaw na jamana 10 olu de ka na ni confirmation an bɛ don min ko bi o jamana 10 n'i y'a ye ko a ɲɔgɔnna jɛyɛrɛma kɛ k'a fɔ an ye mɔgɔ dɔ wele ten ka na o tɛ an y'a ɲini maa minnu bɛ na u ka kɛ fɛcɛriw kuluba minnu b'u ka jamanaw kɔnɔ i n'a fɔ haut conseil bɛ Mali kɔnɔ cogo min o ɲɔgɔnna minnu bɛ a jamanaw kɔnɔ n'olu de bɛ kuma n'u ka diinɛw silamɛw tɔgɔ ye an ko k'olu de wele ka na olu de bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na u ka hakilila di ko in na an bɛ yɔrɔ min na bi jamana 10 min n'an y'u wele u bɛɛ y'u ka nani confirmer k'u ka mɔgɔw tɔgɔw di an bɛ yɔrɔ min na u ka billets cir'u ma labɛnw bɛ sabatira an sigilen bɛ k'u ladon o de kɔnɔ labɛn belebeleba ye o de ye thématique minnu fana kan ka baara kɛ ko in kɔnɔ comme effectivement i y'a fɔ cogo min ne ye commission d'organisation ba ɲɛmɔgɔ ye mais sous commission caman bɛ yen jɛkulu mankanw caman bɛ yen sous commission dɔ b'an bolo ko commission scientifique o commission scientifique kuma baroda minnu bɛna sigi in kɔnɔ o bɛna kɛ baroda modèle jumɛn ye panel minnu bɛna kɛ jɔnni kan k'olu animer maliyɛn jumɛn kan ka y'a la
jenu nga di bo sous région kono nous les ma hakili famille expert udo ulu ko rôle bi se ke jumanji ko ngona nana anye o mogo chama fona wili sous commission de bambolo munu nga bara nyeshino do oma o sous commission wada be munu nyeshine do hébergement mamunu mina u jigi ora jumay u jatti gila be kera jumay u yoru kanga topato to jumay ma do nyeshine do ma do ta nyeshime jere nyere be ke yoro jumay avec sal jumay ngono o ko kanga labe jogo jumay na do nyeshine do o baroma do ta ku do fono koy o kuma ko nyere kono fodo bisa kadi jema ma jogo jumay o sous commission fona be o baro kama donc anye baro tike nim tike chogo la sous commission chama de bin mais sous abef ro yo sous commission ba mi ngono o nyamo ga bene bulu mais ne kele volati bara la ne be foguye ni commission kelengele beni aka nyamo go do chou anitle ou kelengele be jelebi ou seka wala sa amse ka kuna woro soro ni ngoida chomi mi commission mo ko beto fo ni ya ye nyamo go do de be ka barake o nyamo go munumbe c'est commission scientifique commission accueil hébergement protocole sécurité ne mbebe ala ni commission do bambolo bunu sigi me ka baraka de domaine be kono ambulu beleje le ka foli di awma ne gana sabe ka fu be ko di ci yere joji ci la sona aya jamana minu welembe keneka ni jamana tanyo na do amese ku jati Burkina bela Mauritanie bela kono wari bela Ghana bela Benin bela katase Tchadi Niger voilà Sénégal nous y jamana laginaw ye nous y jamanaw ye minu mbiye kenenga ayo a Cheikh Mohamed Makiba ni laje shia kurami nu don to fleni ka jamana woro wele a keneka ami jamanaw ye ala jamanaw minu ami se ka fo oluma basigi balia don volo basigi balia mi ngolo kolombe ni dine tokoy ni obilama bi wele do fe ko jihadisme ni ango jara wele law o doye la Guinée o doye Ghana olu ma a lako don volo olu ka ye a keneka nyesigi do de keto doa ya fo chiko mi nyesigi do parce que ala de ba ngishi kandanga kadaka ni binjeri ma bando tita do saka fu bon ko jugu fana ma ba kumbe de ma ta to aka duiga na ngunya kumbe anga jamana ka politique kunya kumbe kunungo jana a kumbe gele a vle niveau mi na anga do kono nana faire do am to ka fo po do ngo jizo do na anga dondoni mo ta po do terme do on de ba do parce que mille religieux on de ba kono adona do jogo mi jizo mbi ka do na do zra ngono ve on bodo parce que jamana marabo sambi sabe ngono u sego beke ala kanu sara ala ka hera kanu mais yoro munu be ni be ay ka fo ko o yoro kera de ku ye doni janto bamaka yoro la ni côté ndo bala dine mo yoro fana joro bala ambe joro bala parce que ko kele noté nous sommes tous des responsables ni tieni kera che fini che jendote ambe de nodu ambe que responsabilité do ba ko nona donc là na manya dona na manya mbadla mama baby kwa bi ifin ibi solution yin nana amado feve fin o bebe jando nyere la folo wala sa kana se ka sema donc la na manya bi puma ambe de bi je ka puma nyogofe kadaka binjiri do amaba folo donc ambe ka je ka ske ka leje wala ta tasuma nga da yorola abi yoro na ka dan amse ka je ka o tasuma fo nyogofe chukumi parce que now ya ski ko abase oma au mugutala au datala mali kungodo burkina kungodo niger de kungodo amaba folo on la crise damina watimi 2012 watula jamana do ko mi yela onon 2011 watula amadu to ka fanga bi fir watimi dafa jamana do bo ko mi yela onon oluku da miri ko abisulu yoru fe me bi asar ulu fe abdamina yoru fe agel ha ko watimu na ka amango agel ha ko problem do ango kidal problem do ango tesale de problem do ango masigene ka foko abido bamago bi foka bamago traverser ka se ka region ko nana ango masigeno yo donc là nous au ko bi kumbe iti frontière ale problème ka foko de a limité abuli ala bidani utala donc la ba de hakilma yai ani kodoy muyato akera mumseka bali mumseka to sigika puma biseka na mumseka to ambi bonu ngwe ngono na chebe ni kambe ko nana o solution muyi il faut que sigika puma de kaga marfa mona tichuko chuko bomu mona tichuko chuko anga traju bi ka monter en puissance ala kanu deme ala ga kanu benya mula mais amana ke chuko chuko abina laban sigika puma de la o da to bare ngono anye jamana do wele kana uluka experience amina kanu laje uluka jamana ko juguni on dayo an dafa jamano bi fengru do fi ko juguni on da chien bakini dessiné noir tem la légero mortane da ko juguni on dayo mais ulu to ban jugudi
u ye solution jumɛn sɔrɔ a la pourquoi o expérience tɛ partager n'a ɲɛru ka yan diinɛ ɲɛmɔgɔ ye pour que k'a lajɛ mun bɛ se ka kɛ donc o fɛn dɔ bɛ yen a jɛngɛnna nka a ma bon parce que an b'a fɔ nin mun kan ka kɛ ka ko bi ye réforme kɛra jamana faamaw fɛ 2012 kɔfɛ ko ka réforme kɛ sécurité niveau la réforme bɛ ka kɛ secteur militaire ka niveau la réforme institutionnelle politique bɛ ka kɛ hali constitution yɛrɛ ko k'a bɛɛ yɛlɛma ko parce que ko fiɲɛ dɔ yɛrɛ la mais diinɛ côté min ni problème yɛrɛ bɛɛ ye o ye bɛɛ bɛ k'i ɲɛ gɛrɛ kɛ k'o lajɛ maa si jama fɔra ye k'i da don kuma na alors que problème bi y'o de jamana de tiers occupera ni diinɛ de tɔgɔ ye sɛw tigɛra bolo tigɛra ni diinɛ de tɔgɔ ye mais hali bi aw ma sɔn ka sigi k'a ɲini mun y'a to kɛra mun na o ko in bɔra min de o hakili bɔra fa jumɛn min de mun y'a to a ɲɛna jamana kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ walasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ mun y'a sababu ye a sababu ka ɲini k'u dɔn k'u tɛntɛn ka tamaro jugu ni tamaro ɲuman bɔ ɲɔgɔn na ka kabajala ni ndamaro kɛnɛ bɔ ɲɔgɔn na o de tun kan ka kɛ mais n'o ma se ka kɛ fo diinɛmɔgɔ yɛrɛ y'a ye sisan anw ka parce que anw de tɔgɔ tiɲɛnen don a mankutu jugu bɛɛ bɛ ka ɲɛsin anw de ma a dagosini bɛɛ bɛ ɲɛsin silamɛya de ma finalement ka silamɛya k'i n'a fɔ jugu dɔ diinɛ ka silamɛya k'i n'a fɔ ni juguya diinɛ ka silamɛya k'i n'a fɔ dansago diinɛ nkalon don ti tiɲɛ ye silamɛya ye hinɛ diinɛ de yafa diinɛ don basigi diinɛ don lafiya diinɛ don dugukolo sanfɛ n'i ye finman ye dɔrɔn ka na ta ka bɔ a la a tɔ tɛ donc finman min nana mun y'a nana mun y'a to a nana sigi in kun belebeleba bɛna bolo de kan an fana bɛna bɔ ni bɛnkan minnu ye an bɛna bɔ ni hakilila dɔw ye o bɛ se ka kɛ recommandation ye ni sigi kɔnɔna na parce que yɔrɔ dɔ bɛ yen n b'o walawali ɲɛna dɔ bɛna ɲininkali kɛ pour ka sous régional an ye national de fɔlɔ kɛ forum national de kɛra groupement fɛ fɔlɔ groupement de leaders spirituels musulmans du Mali anw ye bɛɛ wele Mali kɔnɔ yan silamɛw chrétiens laadatigiw an y'o forum kɛ palais des sports la Bamako yan ka bɔ Kidal fo Kayi bɛɛ nana o image bɛ a yɛrɛ bolo premier ministre Modibo Keyita ala ka hinɛ na o de y'a cérémonie président Ibeka tɔgɔ la an ye nin baara kɛ au niveau national an ye o recommandation b'an bolo an ye mɔgɔw lamɛn an ye donsow lamɛn an ye filaw lamɛn an ye bamananw lamɛn an ye kadɔw lamɛn an ye dɔgɔnɔw lamɛn an ye chrétiens lamɛn an ye silamɛw lamɛn mun nana ni nin ye bɛɛ y'i ta fɔ a ye o recommandation b'an bolo an y'o da kɛrɛfɛ an dala ka taa o restitution kɛ Mali région bɛɛ la tuguni hali Tombouctou an ye délégation bila ka taa bɛɛ la ka taa Kayi an yɛrɛ y'a ye o kɛra kɛ cogo min o recommandation de y'a ɲini an fɛ ko an y'o sigi min kɛ Bamako yan ka diinɛmaa bɛɛ wele ka na sigi ka kuma gɛlɛya ni degun min bɛ jamana kan olu y'o min di an ma ko a tɛ se ka dafa n'an ma sous régional kɛ parce que problème i mana an bɛ yɔrɔ min na bi an mana an da dilan cogo cogo dafe jamanaw n'an n'olu tɛ connexion na n'an n'olu tɛ kuma parce que fɛn min bɛ jito de bɛ ka don a bɛ woyɔ ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka don Mali kɔnɔ n'an n'olu fana diinɛmɔgɔw ma jɛ ka sigi ka kuma k'u ka degun n'u ka gɛlɛyaw dɔn k'u ka hakilinaw n'u ka bilasiraliw dɔn o ko in k'a tɛ ɲɛ o tuma o sigi min kɛra Bamako yan o de ka recommandation don o recommandation anw y'o de ta n k'an bɛna baara kɛ conseil na an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Seydou Nomadani Haidara ye ale ko n'a ma ɲɛ a sera sous régional ma a sera a bɛna diɲɛ bɛɛ wele a ka kan o bonya ka di haut conseil de ma haut conseil de kan k'o kɛ parce que groupement ye national kɛ ka local kɛ donc a sera niveau ma sisan ale de ko an ka minɛn ta ka taa turu haut conseil islamique du Mali kɔrɔ parce que o de ye Mali silamɛw ka fɛcɛriba ye o de bɛ kuma ni Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye donc an kana kɛ ni groupement tɔgɔ ye an k'a ɲini haut conseil ka a dɔnni ta ka se k'a kɛ on a écrit officiellement de haut conseil ka na haut conseil commission sigi o de y'a to haut conseil a bɛ 6 mois bɔ haut conseil i bolo don a baara la donc o kɔrɔ forum ni niveau national an y'o baaraw kɛ o document b'an bolo niveau local Mali région bɛɛ la an ye o fora régional kɛ o b'an bolo o de ye yamaru di an ma ko an ka taa sous régional la donc o de nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛna o document minnu bɛ anw bolo ani expérience min bɛ anw na ani an ka mɔgɔw taara conseil na e yɛrɛ ye o conseil président n'o ye Seydou Nomadani Haidara ye a bɔra Burkina i y'a ye a bɔra Mauritanie a taara Sénégal Mauritanienkaw y'a wele ni ɲɔgɔnna de la Burkinakaw y'a wele ni ɲɔgɔnna de la donc o la an ka premier vice président n'o ye Ibrahima Kontaw ye o fana bɔra Benin conseil na e ɲɛna ko jamana o jamana ci ko in kɔnɔna na bi a bɛɛ bɛ sen kelen d'a ma na a bɛɛ b'a la donc o la n y'o f'i ye 2012 dɔw tun bɛ yɛlɛ anw na dɔw tun t'a dɔn ko nin ko in ye fɛn min yɛrɛ ye jamana dɔw mais bi olu ta ka jugu ni anw ta ye o olu ta ka jugu ni anw ta ye donc o la sigi ka kuma ɲɔgɔn faamuya o ye wajibiyara an bɛɛ kan donc an yɛrɛ ka
mɔgɔw taara sous région na a bɛɛ la o taara an ka mɔgɔw bɔra Niger laginɛkaw yɛrɛ wulila ka se an ka président ma yan n'o ye Seydou Nana Haidara ye nin ɲɔgɔnna hakilila tun b'olu yɔrɔ fana na donc bɛɛ bɛnna hakilila kelen ma waati kelen ale ko ma ko déjà Mali tilala ka ban Mali est déjà en avance olu ko donc u b'u ta jɔ bɛɛ bɛna an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'a kɛ forum bɛɛ kelen an bɛna bɔ ni fɛn min ye o ka di sous région ɲɛmɔgɔw ma jamana bɛɛ ma bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ n'o ye. Ayiwa président an bɛ se ka a jateminɛ k'a fɔ Mali jamana yɛrɛ dɔn kun bɛ ni diinɛ jamana ye diinɛ jamana min basigi diinɛ diinɛ min ti tɔɔrɔ lase i ma ɲɔgɔn ma an ka jamana kɔnɔ dubaw tun bɛ yen minnu lakodɔn kun bɛ ni diinɛ in ye i ka kuma na i y'a yira k'a fɔ n'i ye fɛn f'i ma ye nɔnɔ kɛnɛ n'a dɔ tɛ i b'a ta ka bɔrɔ ka laban ka na ye ko o jamana kelen min dɔn kun bɛ ni silamɛya jamana ye k'a fɔ 100 sara la ma 90 ɲɔgɔn na o bɛɛ ye silama ye diinɛ ka laban ka taa faamuya ka taa kɛ gɛrɛndɛ ye o ka nin yɛrɛ sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ ɲininkali bɛ fɛn min kan an ye jamanaw ye i n'a fɔ nazarala jamana dɔw olu ye sariya senw da sariya sen minnu bi diinɛ bali ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ diinɛ min dan bɛ ka bɔ kɔ ka don n'a ye olu sariyaw taara wasabulon kɔnɔ i n'a fɔ Faransi ɲɔgɔn na maa t'i ɲamada wali jamana silama diinɛ taabolo fɛn bɛ k'i b'o labaara Faransi dugukolo kan nin lajɛ min bɛ ka kɛ an bɛ ka taa o de ye wa ka lajɛ ka don da kelen fɛ cogoya dɔ la ka bɔ ni gafe ye k'o tɛnku jamana ɲɛmaaw la u bɛ se ka min don ba la walasa an ka jamana bi segin a kɔrɔlen la diinɛ matarafa cogo la wa ni n ka kuma in ba mun de don. n y'a faamuya kosɛbɛ Musa Fɔnba anw ye forum national min kɛ groupement tɔgɔ la fɔlɔ yanni ni yɛrɛ cɛ problème fɛn bɛ ko in na an y'a bɛɛ tɛmɛ avec les experts an m'a fɔ ko a bɛɛ a kun minnu bɛ na n'a ye an da ma maga min na o man ca k'a ta denmisɛnninw ka baarako la ka taa bila kalan yɛrɛ cogoyaw la jamana kɔnɔna na ka taa bila jamana yɛrɛ mara bɛ na ni tilenbaliya min ye a denw ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ tɛgɛ ko tulu la ka dɔ tɛgɛ ko ji la damakɛɲɛbaliya jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana yɛrɛ justice ni jamana yɛrɛ baarakɛ cogo min na ne o ye jamana yɛrɛ ka politikiw la o minnu bɛ yen n'anw y'olu jateminɛ an y'olu kɛ documents ye confidentiel k'a di jamana marabagaw ma waati gundo la k'a fɔ anw ka yeta ye min ye ko in na nin crise min filɛ k'an ka jamana to crise san kelen crise san fila crise san saba o tɛ crise bilen a t'o tɔ ɲɛ ye 2011 crise 12 crise 13 crise ka président élu la fo k'o ka fanga ban hali bi aw b'o crise kɔnɔna na walahi nin tɛ crise Mali yɛrɛ ka risque k'i miiri ko san 8 maa joli Mali mara san 8 kɔnɔ maa joli 2012 ka taa se sisan ma président joli tɛmɛna 2012 Abadou Toumani taara Jɔkula nana Amadu Aya nana a ma kɛ ten Ibrahima Boubacar Keïta nana Bandaw nana sisan Hashimi Goïta bɛ yen donc contexte b'an wajibiya anw Maliyɛnw ko an k'an sigi an ka miiri an ka bɛn kɔ walasa diɲɛ kana yɛlɛ anw yɛrɛw la parce que ko dɔ b'anw ka jamanaw kɔnɔna na an bɛ ka waso ni su kama ye an bɛ pan ni su kama ye olu ye baara de kɛ koyi n'an k'an b'an disi gosi an bɛ Sunjata ta an bɛ Babɛba ta an bɛ Samori ta an bɛ Laturu ta an bɛ Sɛgɛna Amada ta tiɲɛ don olu ye mɔgɔbaw ye Amadu Keyitaw ta olu sera u ka waati de la u ka waati difficulté u ka waati défi problème minnu tun b'u ɲɛkɔrɔ u ka waati u y'o de affronter ka s'a la o de y'a to olu tɔgɔ to histoire bolo ɲɛ b'olu tɔgɔ tɛ tunu mais anw b'a fɛ ka balo an ka crise la anw bɛ fɛ ka balo an ka problème na ŋaniya ɲuman d'an si kɔnɔ ka sisi ma ŋaniya ɲuman d'an si kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ma bɛɛ bɛ fɛɛrɛ n'i dɔ la ka bɛn i yɛrɛ ta i ma n'an tor'o la an tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ nafolo la sinon e ye min fɔ mun y'a to anw ye nin hakilila ta parce que bɛɛ bɛ baara kɛ ka secteur kɔnɔ don politique mɔgɔw bɛ baara kɛ politique secteur kɔnɔ sɔrɔsiw bɛ sɔrɔsiya secteur kɔnɔ société civile commerçants b'u ka commerce domaine kɔnɔ sɛnɛkɛlaw bɛ sɛnɛ domaine kɔnɔ anw da y'a la diinɛ baara de ye anw de ye duloki bɔ k'a da ko an bɛ diinɛ baara kɛ anw jɛna a tɔ kɔ k'a ɲɛsin diinɛ de ma anw bɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ o mɔgɔw b'o fɛn fɛn kɛ an bɛ sɛnɛw kɛ an bɛ ko wɛrɛw kɛ mais mɔgɔw b'anw ɲini diinɛ de parce que anw y'o de affiché an y'o de kanu k'a ɲɛsin o de ma donc o y'anw ka secteur de ye donc ni o secteur nɔgɔra anw de bɛ ɲini o la o kuma fɔbaa de ye anw ye an bɛna fɔ ni ala ye fɛɛrɛ de di jamana ma an b'o di jamana caman ma an ka solution kɔnɔ ala ye maa dɔw di anw ma minnu ka impact a ye Mali dépasser ka don solution kɔnɔ u nɔ o caman bɛ yen n'i ye diinɛ cogo lajɛ k'a ta Kayi ka taa se Kidali i b'o cɛbɔw caman sɔrɔ yen i bɛ taa se El Hadji Matani Foti ninnu ma olu ka nɔ ni donna Nigéria i taara Sénégal i taara sous-région yɔrɔ o yɔrɔ i b'o ka mɔgɔ a nɔ sɔrɔ yen
ni ye Cheikh Nahmaoula ninnu da olu nɔ bi solution bɛɛ lajɛlen kɔ ni ye Dili Umu ninnu da Mamadou Abdoulaye Souad ninnu Dili Modibo ninnu Cheikh Sala ninnu Segu Ɲaro Garba ninnu Sirifi Musaw o ɲɔgɔnnaw bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ Cheikh Madani Haidara bi an bɛ ale tile la o y'an tile bi o tile anw tile bɛnna bi e bɛ taa solution yɔrɔ yɔrɔ n'a bɛ don yɔrɔ yɔrɔ a bɛ komi komi a bɛ se ka bɛ kuma cogo min bon Ala m'o ɲɔ asiniya tɛ foyi ɲɛ adamaden Ala ye fɛn min di maa minnu ma ninnu y'anw ka diinɛ cɛbaw de a kunun na a n'a bita n'i ye o lajɛ sous région kɔnɔna na o ɲɔgɔnna man ca a ɲɔgɔnna kelen kelenw bɛ yen mais Ala nin kulu min dilen filɛ Mali ma nin o man ca jamana kɔnɔ o man ca o bɛ jamana min bolo o man ca donc o kɔrɔ jamana in kunun a y'a ka rôle joué leadership la diinɛ jɛsɛnni la nin sous région kɔnɔ olu ka kalandenw an'u ka kalandenw olu de misiri caman alimami bi sous région jamana wɛrɛw la olu ka kalandenw an'u ka kalandenw olu de ye madrasa batigi ni dudal batigiw caman ye bi sous région jamana wɛrɛw la wala fa kɔrɔ tubatɔ ko ye Ala d'o kɛ donc n'a fɔra ko olu ka jamana bi ko nɔnɔkɛnɛ kumuna olu kɔfɛ o ye anw de nɔ ye o t'olu nɔ ye parce que nɔnɔkɛnɛ commencera ka kumu an bolo bi parce que ni denw kan ka jɔ jɔyɔrɔ min mɔdenw kan ka jɔ jɔyɔrɔ min n'olu ma duloki bɔ k'a da ka baara kɛ f'olu tora ka pan ni taabolo kama ye anw ye karisa ye o de bɛ Maliyɛn b'o de problème kɔrɔ bi dɛ an bɛ histoire dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan an bɛ se kuma na ka tɛmɛ bɛɛ kan ni problème wulila dɔrɔn an bɛ taa Samori de la an bɛ taa Babi Bada an bɛ taa Alhaji Watara la mais olu ye baara de kɛ o de y'a to u ma sa o sa y'u bu dun nka a t'u tɔgɔ dun fo la mais anw bi anw ka jamana den cɛ nana min na anw ka jamana kɛ bɛ sugu ye bi Mali ye sugu diinɛ na bi Mali ye sugu de ye diinɛ dɔrɔn dɛ a bɛɛ la fɛn bɛɛ la culture ni civilisation bɛɛ ka sugu de ye anw fɛ ye bɛɛ bɛ n'i ta sifila mun ye bɛɛ bɛ na n'i ka marchandise de ye yan ni wari b'i bolo dɔrɔn a bɛ san gɔrijɛgɛliw bɛ na n'u ta ye pedo bɛ na n'u ta ye maa wɛrɛw bɛ na n'u ta ye a manamana hakilila o hakilila n'a bɛ kɔfɛlaw la n'a ti ɲɛ yɔrɔ wɛrɛ la n'i nana n'a ye anw fɛ yan ni wari b'i bolo bɛ maa tɔrɔ min b'a jɔ a ju ye k'a feere wa diinɛ fana kɛra o kɛcogo de jamana dɛrɛla diinɛ bɛɛ ye diinɛ taabolo bɛɛ ye gouvernement ma se ka politique foyi bilen min bɛ diinɛ encadré arabu jamana bɛɛ silamɛ jamana ba fɛn bɛɛ bɛ yen n'an b'olu lajɛ k'u de misaliya ye a bɛɛ diinɛ protégé a bɛɛ diinɛ sécurisé de don n'i nana ni fɛn wɛrɛ min n'u ka jamanaw silamɛya taabolo tɛmɛ i b'a ta ka bɔ a la i tɛ se yɛrɛ i tɛ se a tigi la a jamana bɛ silamɛya identité religieuse anw ka jamana silamɛya ye nin sugu ye n'i taara Arabie Saoudite olu ka jamana silamɛya sugu diɲɛ bɛɛ b'a dɔn o ye nin de ye n'i taara Iran olu ka jamana silamɛya ye nin sugu de ye n'i taara Maroc olu ka jamana silamɛya ye nin sugu ye i taara Algérie olu ka jamana silamɛya ye nin sugu de ye f'i ka jamana silamɛya sugu ka dɔn base dɔ ka sɔrɔ a kɛmɛ ka min bila yen bɛɛ bɛ baara k'o kɔnɔ ni fɛn wɛrɛ nana min dɔ ye a b'o ɲɛ o t'a dɔ ye o ye fɛn finman ye nɔnɔ kɛnɛ na o ye fɛn finman ye mais anw ka jamana ye dayɛlɛ bɛɛ ye démocratie laïque an yɛrɛ ko ten de démocratie yɛrɛ ma faamuya laïcité yɛrɛ ma faamuya anw ye dayɛlɛ bɛɛ ye finalement n'an m'an cogo dɔ la dɔrɔn an bɛ kɛ dayisu ye a bɛɛ bɛ don i fɛ yen bon an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔna na donc il faut une solution min bɛ ɲini o na o tɛ ɲini ni musala ye o tɛ ɲini ni kutu kɛrɛ ye a b'a ɲɛsin problème de ma k'a fɔ ten bon maa kelen fana dɔrɔn tɛ se o de y'a to ni sigi na haut conseil islamique dibali ɲɛmɔgɔ y'a ɲin'a fɛ n'o ye président ye ko an kana dan silamɛ ɲɛmɔgɔ dɔrɔn ma an bɛna expert minnu wele n'olu bɛna baroda sigi ninnu ye ko an ka o expertw ta secteur bɛɛ kɔnɔ o de la an y'a lajɛ maa minnu n'u hakili juru carilen don sécurité domaine na hali ministère de la sécurité ani panel de don lakana sira fɛ affaire religieux kɔnɔna na secrétaire permanent minnu bɛ yen n'olu spécialisé don nin domaine na an ye olu wele ka na n'a ye mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen hali n'olu tɛ silamɛya kulu kɔnɔ hakilina ɲuman b'u la se k'an dɛmɛ n'u la sociologue adamadenya ɲɛdɔnbaw an ye ci saba de bɛɛ ma ninnu bɛɛ de bɛna an ka Mali kɔnɔ ani sous région na minnu bɛna ka na kuma an ye baroda ninnu kan pour que an ka se ka bɔ ni fɛnya la min bɛ silamɛya kunkɔrɔta min bɛ jamana in kunkɔrɔta min bɛ k'an ka sous région ma basigi sababu ye sini ma sini kɛnɛ. Ayiwa président don kelen don n k'a fɔ don fila don septembre kalo tile 21 a tile 22 centre international conférence Bamako CICB la an b'a kalama fana k'a fɔ i da sera ma Mali ye paraɲaba kɛ o de y'a to ko in bɛ sin ka kɛ Mali kɔnɔ siɲɛ kelen ni n ye
terme de référence faamu bolomada gafe min bɔlen don baara in yɛrɛ kun de ye ka ɲɛsigili kɛ kabini fangaja fɛ ka to ka ko kunbɛn kabini fangaja fɛ ni an ko ma ko prévention baara in bɛna kɛ ni o de ye wa an b'a ye k'a fɔ a ye baaraba kɛ o la Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ ka ban bawo hali misiriw kɔnɔ mankan tun bɛ yɔrɔw minnu na ani wajuliw donni bɛrɛlɔ wajuli kana kɛ sababu ye ka jamana ci a y'a lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ olu kan ni ka baara caman kɛ olu kan n da b'a la fana k'a fɔ a ka nin lajɛba in fɛnɛ na se bɛna kɛ o fɛnɛ ma min bɛ se ka to halibi basigi bɛ na. Au fait mun kɛra ça c'est au niveau national on déjà n'a fɔ wajulu ko la y'o kuma fɔ jamana dɔw ye Mali ka expérience yɛrɛ ta ka ban ko an ka document c'u ma olu fana b'a essayer u ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ cogo min wajulu ka se ka ani misiriw statut dɔ ka di misiriw ma misiriw type ka dɔn ka bɛ ɲɔgɔn na ani wajulu kɛcogo problème minnu b'a la ka t'i profiter ne dimine de ye Musa Fɔnba kɔrɔ ne t'a dɔn bɛ sɔrɔ cogo min k'e nɛni parce que ani ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ka sira kan o tuma ne ka juma xutuba la n ka micro daburu la n bɛ xutuba bɛɛ kɛ kan fo misiri kɔnɔmɔgɔw b'a dɔn ko alimami ka xutuba bɛ yen karisa ka bi ou bien n'i y'a ye o tɛ sɔrɔ i bɛ t'i sigi réseaux sociaux la ka forfait ta dɔrɔmɛ mugan maa min lamɛnnen da hali a faso kɔnɔ faso yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ yen nka a bɛ t'i sigi réseaux sociaux kan maa ba dɔ ta dɔrɔn jamana kɔnɔ k'o nɛni k'o hayibu n'o dɔrɔn jamana kɔnɔ ko ka kojugu kɛ ka bɔ jamana kɔnɔ nin tɛ kojugu kɛ cogo ye ka bɔ jamana kɔnɔ. maa dɔ bɛ yen olu a faso yɛrɛ kɔnɔ faso t'a dɔn k'a bɛ yen a lamɛnnen da faso yɛrɛ kɔnɔ nka dɔrɔmɛ mugan a b'a sigi réseaux sociaux kan dɔrɔn jamana maa ba dɔ ka fili ta k'o lagosi k'o dɔgɔya k'a sɔrɔ wo ba kelen b'i yɛrɛ ka fili na ko dɔ n'o ko ten ni i bɛ mɔɔw ta fɔ k'i miiri ko dɔ b'i yɛrɛ la nka o tɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ ten ani ka wajulu yɛlɛma k'a kɛ désordre ye finalement wajulu bi an filɛ ka cɛkɔrɔba minnu fɔ nin n'olu ye maa miliyɔn na diinɛ na ni l'éducation spirituelle an b'a fɔ ko tarabiya ruhiya Cheikh Hamawulaw El Hadj Malick Tall Futiw an bɛ Ibrahima Niasse fɔ Ɲaro karamɔgɔw maa ba minnu n'an b'olu ka fɔ Modibo ninnu di Modibo hali ni mɔgɔw b'u denw tɔgɔ da olu la u kanu u ye mɔgɔw don diinɛ na ni dusukun de ye u ma bere ta u ma muru ta u ma maa si wajibiya mais u y'olu ka comportement an'u ka kow cogoya an'u ka dakuruɲɛ kelen tun bɛ maa ba yɛrɛ ka don diinɛ na ka finma yɛlɛma ka kɛ jɛma olu de y'a kɛ olu ye nɛgɛbɔ de yɛlɛma ka kɛ bolisalu ye jamana in kɔnɔ maa dɔw bɛ bɛɛ tigɛra olu la ko dilancogo ci kunna ten k'u ka ɲɛnamaya banna mais ninnu nɔfɛ taama a y'u ko k'u jɛ k'u kɛ bolisalu ye mun b'a kɛ ni busa ye mun b'a kɛ ni foyi k'a fɔ k'u taara kalanba kɛ université yɛrɛ la ka n'o kun d'u la nka bi kalanba bɛ fan bɛɛ fɛ mikoro daburu bɛ fan bɛɛ fɛ sono bɛ fan bɛɛ fɛ anw ka mikoro wajulu kɛnɛ kelen mikoro lu ye wari bi o komi mikoro 100 sɔrɔ olu ye o don o mikoro dabarani min b'olu bolo n'u bɛ wajulu kɛ n'a ye ka mɔgɔw wajulu n'a ye fɔlɔ bi anw bɛ mikoro kelen sono kelen ɲini an ka su kelen wajulu la 6000 10,000 a n'o ye wari dɔrɔn o komi mikoro baara caman de sɔrɔ ka di ninnu ma mais bi anw b'o wajulu kɛ k'a ban foyi a bɛ n'a fɔ i ye ji bɔ kabajala sanfɛ a tɛ nɔ to a la a tɛ nɔ foyi t'ale bɔ dusukun na parce que a tɛ ka min bɛ ka fɔ anw yɛrɛ fɛ a tɛ ka bɔ an dusukun na ni min ma bɔ dusukun na a tɛ don dusukun wɛrɛ la donc wajulu bɛ ka caya parce que wajulu tɛ ka kɛ ala kama bilen a tɛ ka bɔ dusukun na dusukun min ni ala bɛ yen donc a dusukun wɛrɛ t'a intercepté a tɛ don a tɛ na kuma o kuma n'a ma bɔ dusukun na Musa a tɛ don dusukun wɛrɛ la donc o de y'a to wajulu tiɲɛna c'est pour ça an ko ka wajulu réformer Mali kɔnɔ don o don misiri dɔ datugura don o don misiri ko kɛnɛ bɛ yen don o don alimami dɔ bɛ na ka datugu an b'o de la kɔsɛbɛ alimami caman de datugura kɔsɛbɛ anw d'an bila bɛɛ fɔli la anw de bɛ t'u labɔ n'a problème wuli dɔrɔn u bɛ na se anw de ma anw de b'a bɛɛ kɛ on a vu que donc il faut que solution ka ɲini nin na alimami fana ti mɔgɔ ka mɔgɔ ye tuma bɛɛ ka alimami sɛ minɛ ka taa datugu ten alimamiw ti datugu k'u ye sonyɛli kɛ a ma jɛnɛ kɛ a ma fanaya kɛ n'o don an t'an da don o la mais misiri kɔnɔ mankani dɔ maa dɔ ko alimami ko ka ko mɔgɔ dɔ ye walima misiri kɔnɔ mankan na dɔ bɛ taa convocation tigɛ ka na alimami ma u b'a alimami minɛ ka taa datugu ko foyi ma kɛ n'a ma jogo dɔ fana o tɛ hɛrɛ jamana ma dɛ n y'a to ala ma o ma ɲi jamana ma hakɛ ma ɲi bon ɲɔgɔnna caman de kɛra kɔsa in na o de y'a to autorité olu y'a ye u ni haut conseil ka jɛ ka sigi an ka jɛ ka solution ɲini nin na faama olu de y'a ɲini ko an ka sigi parce que vraiment a b'olu yɛrɛ malo a b'olu lebu tuma bɛɛ alimami dɔ datugura tuma bɛɛ misiri ko mankan tuma bɛɛ wajulukɛla dɔ ka problème nana yɔrɔ dɔ la faamaw ko mɛri silamɛ ayi u ka taa bɛn a ka ko in na ten sa a ka fɛn dɔ da jira an na a ka ko dɔ da jira an na o de y'a to an ye ɲɔgɔn ye ba in kɛ kɔsa in na ka bɔ ni o recommandation ye anw fana tilala la bi dɛ a bɛ faamaw ka tabali sanfɛ a kɛ anw kɔni tilala la min kan ka fɔ min kan ka kɛ an bɛnna bɛɛ kan
ka ataka duma an glane ko de la ta anyeni foromi anye shinema expérience me on na ani jamana ro partager ani kaloko anga président ani an fana do ala le chose on entend dare kaloko problème sous région kono jamana munu nga kalu ye bi stra keleve ani jamana do na Mali Burkina Niger on bela jele bi ñogal da faire peut-être commission d'observation de la lune bi mal ko na ana barkala kalo amisike ka kalo songolo ni sal dron de sa kalo tan fla be commission misike ka baraka o ñona bi Mauritanie do bi Sénégal hal nu taw siki ci on dikini amisike ka expérience partager ci wodi pour que ambe ka be mado ka sali ke ñogo fe ka shunti ka ñogo fe o bi ka solidarité fo siki da ko nana ani dimsa nu nga barako surtout dimsa ni munu ya arab kala ni mor kala on ñay jamana ko nana jamana dama do la ina fo ñu ka jamana bola jamana do be problème tout le monde il n'a pas Mauritanie il n'a pas Sénégal il n'a pas Niger on y a problème là mais Mali a problème bi munu ñu mor kala ni matrasa kala ke bi Mali fona amma fa alhamdulillah cessé baké mal Allah ye andeme atata do ko kun dama do kan président Hashim Goïtaye ulu fana ka décréter munu ñu mor kala ni matrasa ke nous clara ka diplôme soro wal mu diplôme soro ulu fana ka baro ko se ka ñene ko chogomi ina fa tawbi a soro chogomi bi Mali fana comme ça faut au fana on noya mais après comme on va d'aller au lu be fini mum se ka demander do ñuku yera la barake balia fenga balia sorotela senga bato de wa fora le ñonga ni ma do na ki kori ni me chodo ibi dumbal ibi tuba no fa donc o de ato ango injustice jamana marali yera ta chola clé balé mu bo kono ati ya fudu do ka clé barake balia ka kele o kuma don bo ruga expérience partager no ñonje aw nu ba yes la me ñemu woy ni ngwe me ka gani islamia to koy aw go ci dala aw do jume bala abbe nga do wa mu nana nay mu se ka wala ta islamia bo ni to ko ci ni lebuni ne kuma shuli kono parce que on nyaay jamana do la ulu rubi ci ni kala naka ci ni ke ci ni kala me islamia refiu na ci ni ka aw ñu expérience yi o tigi bi mine na bi na ba ko islamia da de bla quand mi ni na ke billahi atisali atishu islamia ta bada mais mercenaire recruter les do cadre mission na pour que islamia to ko ci anyo jamana do la anyo tiguyi ati yoru kala minene ko fe apere ko yoru ka boka ndo nyefo nganya ka fo aywa omda la de ko na minena ko anga ko islam ay islam modi ka billahi ati koro ate ka fatia kana islam ma la donc on islamo ka barama ta nyami nyona finalement na ma jogo do islamo ambi be jugu ka piège kono jugu mi bi ka islamia kele kenama abaka islamia kele sokono ateka se islamia la fa de islamia kulu era la ka islamia togo na abrifini daire kan ka islamia togo tie ka image tie ko onya modela bi parce que bi fali model mu ni on ko so jogo na bi ibi hine ni gela gela wali mu ni bi wallahi islamia tini be akabo hakilimo mo wala donner do islamia image islamia profil ko ka ko de islamia togo yi islamo on ba togo jogo donc no kera sigini sigi kapma ani no famille be ki kono ji anyoy ka ko wuli yoro do mu ya to amuli lami am yoro jumi am fakatara jumi ka sababu don o dron de se ka bo akono no sino on yebe ko de la anga sous région on dron de on nya do kono yi ndel la ka fo ka émission do la on do e baroke abor iraki ka o wati atoro iraki juma bombi do mitro do la juma be boro kala mo kasilama to misiri sɛbɛn du bɔn bɛ taa ti misiri kɔnɔ taabolo filaw ni bɔn taara ti sunnaw ka misiri kɔnɔ sunnaw b'a fɔ ko siw de ye nin kɛ aw juma wɛrɛ olu fana bɛ taa bɔn don siyaw ka misiri kɔnɔ juma wɛrɛ olu fana bɛ taa don mais maa min na n'u nana sigi ka kuma u y'a ye walahi bɔn dɔnnen ye ni silamɛ yɛrɛ ye u bɔr'o kala o y'a sɔrɔ jugu b'a ka yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kan min yɛrɛ u ka union des ulémas d'Irak a ɲɛmɔgɔba dɔ nana olu na sigara n'a kɔnɔ ale yɛrɛ de nin bɛ fɔ anw ɲɛna olu yɛrɛ ka sɔrɔ ka mission kɛ ka na diɲɛ kɔnɔ sisan ka na ko anw ka kɔn pour que an ka jamanaw kana bi a piège ɲɔgɔnna kɔnɔ ko a kɛra olu la min bɛ ka taa bɔmu don misiriw kɔnɔ ni silamɛya tɔgɔ ye walayi k'u y'u minɛ u bɔra a kalama silamɛ yɛrɛ tɛ fiyewu nka a b'a dɔn nin silamɛ tendance fila gɛlɛya ni b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛnikɛla ninnu bɛ dɔrɔn o b'a miiri ko ninnu de y'a kɛ ni tiɲɛnikɛla ninnu bɛ dɔrɔn o b'a miiri ko nin de y'a kɛ kɔsɔrɔ walayi min yɛrɛ bɛ ka kɛ silamɛ tɛ a tɛ se la a tɛ so mais a bilalen don mission na pour que ka silamɛ image nɔgɔn silamɛ image tiɲɛ bon anw siga mɛ an yɛrɛ ka jamana ta in na bi faali kɛcogo modèle minnu bɛ bi tiɲɛni minnu bɛ ka kɛ bi walahi anw ɲɛ b'a la suruku don bɛ saga bolo kɔnɔ sigi ka kuma dɔrɔn de bɛ se ka nin nasugu dilan an yɛrɛ ka sigi minnu tɛ ala ko ye
anw ye maliyɛnw ye an yɛrɛ de bɛ ka kuma ɲɔgɔn ye ka kow faamuya k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye wala ni bɛɛ fɔɔnɔna ɲɔgɔn kan an b'a ta ka tɛntɛn fɛn min sɔrɔ la min bɛ jamana basigi faamaw ni yɔrɔ min y'o ka f'ulu ye an yɛrɛ ni yɔrɔ min y'o ka fɔ anw ye maa wɛrɛ ni yɔrɔ min y'o ka fɔ ɲɛna an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o kɛra jugu bɛ bolo. Ba an ka kuma fɛnɛ dafara. A dafara an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ bisimilali la ka da Serifula TV filɛbaw tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bi an senko mɛn maa min ma a Sheikh Mohamed Macky Ba don a Sheikh Mohamed Macky Ba min ye Mali silamadenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ɲɛmaa Dangan Zeki n'a ye ni Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali secrétaire général don Mali silama denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali UJMA fɛnɛ ɲɛmaaba don bi an senko bɛ a mɔ k'a sabu kɛ a bila n bɛ kɛnɛba dɔ labɛn ni ɲɛmaaya la kɛnɛba min bɛ wele ko forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel farafina cɛ jamana jamanaw na diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen olu tɔgɔla lajɛba don min bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ jango basigibaliya min bɛ yen lakanabaliya min bɛ yen o bɛ se ka kɛlɛ cogo min ni hakilinabaw da jirali ye ɲɔgɔn na min bɛ se ka to o bɛ se ka don bala don nataw la ɲɔgɔnkunbɛba in yɛrɛ a bɛ kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 21 n'a tile 22 de ye Centre international de conférence Bamako CICB la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara ka bonyaw kɔnɔ a denbaya ta bɛ k'a di an ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye colonel Asimi Goyita an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn interview la semaine kɛnɛ kan n'Ala ka jɛn ye